ala nyane ma koy ndenge kasi daga agara chogori ne ba ma ke tugula ne nana be ki che kan deme I che atiga so ngan me me kan situation fa tugu bela abane no kan deme akadi ne ga I che de le kan deme koy sino ne ba wallahi ne mago salim barulu ya famille ekike pe kana kasi yame te kasi nyere bina wule mena kuma fe ya famille papa na o me dale ne do agato nana papa ina nisisa nere mako kumbere agato sa ai ini sikisa ante kumasa papa ne me doni juguya sa e mo woro deme ka soro luma se me ni bora kene maka deme ni me fe ka dem I ka sabali yere Écoutez. aw Écoutez. Menada. aw chano be Só mare. aw Bi mɔgɔ de ye ɲuman nege bɔ ne na parce que I bɛ ɲuman kɛ mɔgɔw ye bi u t'a dɔn I ye quoi dusukasi o dusukasi bɛ ne kan bi adamadenw ka dusukasi de don mɔgɔ ko la mais n'i ka kuma faamu diyara n ye dɛ Dilɛri tun bɛ sigi yɔrɔ dɔ la yen fɛ n t'a dɔn n'a sɔrɔ I b'a yɔrɔ dɔn Batmani yɔrɔ la awɔ mais yen tɛ dɛ yen kɔfɛ bâtiment dɔ min bɛ yen awɔ 17h waati an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen 17h waati 17h waati 17h mana sɔrɔ I ma se yen nɔ n b'i ye dɛ aya I bɛ se ka taa a mana kɛ cogo cogo n'Ala sɔnna n bɛ n jija cogo sugu bɛɛ la n bɛ se ka taa bɛn ni heure ye cogo min na n bɛ sira ɲini a diyara n ye dɛ aya an b'a kɛ ten tɛ Kaka, Antle. Mana mo ate ya? Antle. Galo. Kafo na fit ne a voyage ko kuma mo fone ko na mata ye no le. Kata mo do ke RTC e yo ibi senga. Ndabal bana. Inte fen fo meta salon e sanin sela ye no. Me credit ka woli. Ale te ya aga wulum so ni te ya. Jongata o deni mamara kana na njolen sora kana ko ya kena. Jongata. ne yɛrɛ kun siran no bi mɔgɔya ɲɛ sani I bɛ mɔgɔ dɔw dɛmɛ u t'a dɔn I ye quoi u t'a dɔn hali I fɛ mɔgɔ ye sinon e ka nin fitinin na nin bɛ joli bɔ denbaya balo la mais a bɛ kɛ cogo di ni mɔgɔ fana ye jɔyɔrɔ kɛ f'i ka jɔyɔrɔ fana fa Kan foyi tɛ somɔgɔ ça va a kɛra fama ye dɛ wala kolo ye Asi ni ce koyi o tɛ wallahi ne kun ɲana cogo min na denw don n sera denw yɔrɔ la dɔrɔn bɛɛ ko kun ɲana Asi wallahi dɔw yɛrɛ bolo bɛ ɲini ka se ɲɔgɔn ma Galon I bɛ ka mun fɔ tantɔ tiɲɛ ne don koyi Asi kun ɲana wa n ka numéro di mɔgɔ caman ba de ma o dun na diya ne ye koyi o kɛra na dɛ ne na client bali sɔrɔ I sababuya ni Ala sɔnna ma o bɛ kɛ ni ne sera ka e kɔni la nisɔndiya o ɲana yɛrɛ de don ye na nisɔndiya parce yɛrɛ que an de sɔrɔtigiw bɛ aw de kama wallahi mais I ne bɛ se ka baara la yɛrɛ de o tɛ fosi ne kalan kɛ o de kama ne ko ale mɛsi ko kɛla di e ka mɛsi ma d'e ma I bɛ ka mun fɔ tantɔ mɛsi ma di ne ma koyi denw banna yɔrɔ min na dɔrɔn ne y'e ka mɛsi bɔ ka di n terimuso ma yani fɔ dɛ
Ah, ne yɛrɛ tun bɛ nin wele sa o. Kan jumɛn? Kan foyi tɛ yen. Ko ka Dɔɔni. baasi t'i la wa? Baasi foyi tɛ yen na. Ka so banna o. Wallahi. I ko so banni wa? Wallahi so banna. Ni so dun ka ɲi Paratutu. Cɛma kɔlɔkɔlɔ wari don a la. Lɔjilɔ. Bon nin ye mɔgɔw ka barokɛyɔrɔ wulada fɛ. Ma cɛ kan jumɛn bɛ yen? Tiɲɛna a ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ. Cɛ ni fama sa. Dɔɔni. Cɛ plan jumɛn bɛ yen? Plan foyi tɛ. Cɛ a bɛ kɛ tan? A bɛ kɛ tan e de ma ne bila. Cɛ ka n'o kuma fɔ sa. Mun na ne t'o kuma fɔ? Depuis ni ne ye ni Batuma ka affaire gérer aw bɛ ɲɔgɔn ye ka sɔrɔ ne tɛ. O de kama ye ne bila. Madame. Ne Parce que aw ye ɲɔgɔn ka numéro sɔrɔ, a bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na, a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye heure suraw na. O tɛ diyagoya ye ka ne bila. Non, o tɛ sa. Madame. Hadamaden n'i nɛrɛ i jujɔn kɔ, i labanko b'i kamana gan. Ah, ne kɔni bolo i ɲinɛna ne kɔ. Ne bɔra extérieur la ka na. Ne ni e ka jɛ bila jɛ tɛ quoi. Ne b'o kalama. I m'a faamu. Donc a bila i kunna ka fɔ mɔgɔ foyi tɛ se ka foyi tiɲɛ ne ka ko la quoi. O tɛ musoko ye dɛ. Ayi sa. Hali ni musoko donna balimaya la, a b'a tiɲɛ. O tɛ nkalon ye. Mais an k'o kuma bila. Surprise dɔ yɛrɛ bɛ n bolo ka k'i ye. Tuguni. N'an ta an ka taa. I bɛ kuma gardien fɛ ka na. Problème t'a la. I bɛ fɛn ninnu bila yan fɛ. I t'a dɔn Paratutu ka nin so ɲɛna. Wari tɛ kuma mɔgɔ ka kuma koyi. Donc a to ye sa i ka muso ɲumanba dɔ furu. Ka balimamuso O bila lɛsi la yan. N bɛ muso ɲuman dɔ sɔrɔ yen. N'Ala sɔnna ma. Mira, cɛ n yɛrɛ bɛ fɛ ka mobili kelen de san. E Sumaworo fɛ o. Cɛ yan mobili hali ni mobili san ka di ye mobili boliyɔrɔ tɛ yan. A ka yan circulation ko sira tɛ yen. I b'i débrouiller n'a ye ten kɛ. Sinon kɔni i ye baara ɲumanba de kɛ ne ye dɛ. Nin so ka ɲi trop. Ah, a yɛrɛ ko ka ni dugu jɛra k'a bɛ taa mɛsi d'e ma. depuis a don ni bi cɛ. Ne m'i terimuso ye kuma tɛ e yɛrɛ ma. Mɛsi ma se ne ma ye. Yɔrɔ ne don y'a fɔ a ye depuis a don ko mɛsi sɔngɔ ka ca. I y'a fɔ. N y'a fɔ e ka gɛlɛya dɛ. A to tan n yɛrɛ bɛna taa ci min na o ci tɛ bɔ tuguni yɛrɛ n bɛ segin sisan n bɛ taga a kama a mana kɛ wo o kɔnɔ n b'a wɔgɔ bɛ ka t'i ka mɛsi d'i ma. Adu kana ni mɛsi n yɛrɛ bolo de bɛ t'i ka mɛsi d'i ma i kɛ pewu. Adu kana ni mɛsi ɲugun ye. N segintɔ yɛrɛ de filɛ sisan n bɛ taa nɔfɛ sisan n'i m'a sɔrɔ n bɛ taa wɔgɔ bɛ yɛrɛ de ka t'i ka mɛsi d'i ma. Ok ɲaamɛ a kana mɛsi ye dɛ. Ni Ala sɔnna ma. Ni mɛsi ma sɔrɔ problème ba de don. Ne ye mɛsi sɔrɔ cogo ne yɛrɛ de b'a dɔn. N ko bi bi in na Bamakɔ musow bɛ taa ne kosɔn bi bi in na mɔgɔ tɛ ɲuman kɛ mɔgɔ ye. Ninnu ko sugu man di ne ye o. Oh, Mira jolie. Naam Para. Diɲɛlatigɛ tɛ sababu ye wa? Oui. Diɲɛ sɔgɔmada caman ye madame. Wa i sara filɛ nin. Han? Ouais, bonya filɛ. Ayi m'a mɛn ka ɲɛ. E ko jumɛn? Bɛɛ y'i kelen ta de. Paratutu. N mago tɛ sara la. N mago tɛ compte rendu la. Wa n mago tɛ dɛrɛmɛ kelen n'i bolo. Ne y'a k'i ye. Ala. E de bɛ jɔn ɲinɛ ne sɔn. Paratutu. I bɛ sɛbɛn la ni butikiba ɲɛ ne ta de ya. Mira n tɛ foyi ye. Mira nin ka dɔgɔ i la yɛrɛ walayi. Ala ka mɔgɔ ɲuman. Mɔgɔ tɛ se Ala de b'o sara. Mɔgɔninfin mɛnna ɲumankɛ la. N ma nafa sɔrɔ a la. Paratutu i jɔ fɔlɔ i jɔ fɔlɔ. I bɛ sɛbɛn de la. Mais n bɛ kulonkɛ jumɛn na e bɛ mɔgɔ wɛrɛ la yan. O tuma nin bɛ so kɔnɔ de wa a bɛ. Jɔn de don? An tile. Nsa ni tile. Se. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ se. Kɔri baasi tɛ yen? Tɔɔrɔ se. Se. Somɔgɔw. Buramuso. An. Somɔgɔw bɛɛ? Tɔɔrɔ se. Kɔri baasi t'i la kɔni? Tɔɔrɔ tɛ. Se. Awɔ. Aya, bisimila. N burankɛ dun? Tɔɔrɔ se. Kɔri baasi t'a la? Tɔɔrɔ t'a la. Se. Somɔgɔw dun. Tɔɔrɔ si tɛ. N se. Se. O ka di? Mɔgɔ wɛrɛ kɔni ti yan. Bon nin bɛɛ lajɛlen ye kelen ta de ye. Bon finiw filɛ firigo filɛ nin komi n yɛrɛ b'a dɔn kabini fɔlama jimere dilan ni bɔtɔ feere ninnu cogoya kɔniw ka di ye quoi. Paratutu. Ne t'i fo. Masa Rahamani de b'i fo.
ko i bɛ don dɔ kɔnɔ sigi don dɔ jimi nɔgɔ de kama ala de b'i sara e paratutu ala de b'i sara ni nin sera ka ne bɔ sungurubaya la pepepepewu ne ka feere kɛ n yɛrɛ ye paratutu n tɛ se k'i fo yɛrɛ wa a ma ban mira n'o de f'i ɲɛna n'ala sɔnna a ma tɔw bɛ kɔfɛ quoi n tɛ n'o f'i ɲɛna fɔlɔ i y'a faamuya a tɛ tɛmɛ ala ta kan donc ni ne tun y'i ka surprise ye a diyara n ye ne bɛna bila feere la ventilo bɛ yen kilimu bɛ yen fɛn bɛɛ paratutu ko ne tɛ ka na nɛgɛ nɛgɛ ni ko tɛ sa taa comptoir kɔfɛ ka t'i munumunu a fan bɛɛ i ta de don bi sewa don de a fɔ n yɛrɛ tɛna turu musa k'an jɛ mira naam n'o de f'i ɲɛna halisa ko tɔba de bɛ kɔfɛ o ka di awa ka di n buramuso ayi bisimila a ma juguya komi n yala juru b'a dɔnbaga de la n seri ma yan juguman tɛ n tun bɛ fɛ i ka kuma lopi fɛ parce que komi don dɔ a delila ka na i yira n na e yɛrɛ kumana an ni ɲɔgɔn cɛ la ne y'o faamuya o de la bi n wulila ka se i ma yan ne fɛ i ka kuma fɛ n'a taara baarayɔrɔ la sisan a tɛ na joona wa a bɛ se ka su fila su kelen kɛ baarayɔrɔ la a tɛ na wali n'a kun taara baara la n'a bɛ na mɛn walima n'a bɛ se a bɛ ne wele telefɔni na an ka baara bɛ ta a bɛ ta n tɛ na joona a b'olu fɔ ne mɛ a y'o bɛɛ tigɛ a tɛ n wele a bɛ se ka su joli joli kɛ muso fana cɛlasigi to o fɛn ye ne nakun tɛ wariko ye n'a sɔrɔ ni wari nɔfɛ ko don hali ni ne n sigi an ka so n bɛ wari sɔrɔ mɛ fɛn dɔ de ye ne sen yan n'o ye furu ye ne bɛ fɛ i ka kuma fɛ mira naam mɔgɔ sara tɛ mɔgɔ bolo nka an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen sara amina i y'a faamuya donc an ka taa bitigi ɲini ta de ala de ka ɲi paratutu donc n bɛ t'i bila i ka so ka na n'a ka di i yɛrɛ i bɛ se ka to yan nɔ n bɛ telimani ta ayi an ka taa n k'i bila siɲɛ kelen non ye n la content bi walima ni furu yɛrɛ de nege t'a la a bɛ se k'o fana fɔ ne ɲɛna an bɛ se k'an sigi ka kuma n'a bɛ kɛ cogo min an b'a kɛ ten n'a ye n seri ma a ma se ma juguman na o de tun bɛ n fɛ k'a f'i ɲɛna tiɲɛna ko kɛlen don ka ne degun bi toro walayi kuma diyara n ye kojugu mɛ ne den n ye mun fɔ tiɲɛ don n burankɛju t'a la mɛ n b'a ɲini fɛ i k'i muɲu k'i sabali furu yɛrɛ tɔgɔ de n'i y'a fɔra muso tɔgɔ de muɲuso i m'a faamu furu tɛ gulokiba ye ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ ka gulo furu tɛ furu ye n'i tɛmɛna i bɛ 40 san ou bien i segintɔ bɛ 40 san o tɛ furu ye musoya ye muɲu ni sabali de i y'a mɛn n'i ka kuma mɛn n'a nana n b'a wele n bɛ kuma fɛ inchallah o de kun n bɛna sira ɲini fɔlɔ o diyara n ye k'an b'u fo n'amen ka se ni ɲuman k'an bɛ wala fɔlɔ ka fɔ cɛ ma ne nɛgɛ cɛ ko ne ma ko 17 heures kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ hali bi cɛ ma na fɔlɔ non cɛ ne ni baara sera ka sɔrɔ cɛ a bɛ diya ne ye degun min bɛ ne ka du kɔnɔna la ala dɔrɔn de b'a dɔn n'a fɔra ko le père tɛ ɲini a san 5 ye musokɔrɔba kelen ani kɔrɔmuso n'a fɔra fɛn bɛɛ bɛ ne de bolo so kɔnɔna la yen nɔ ne pour que ne ka se ka n ba in bɔ nɔgɔ la cɛ ni ne sera ka baara in sɔrɔ a bɛ sɔn ka diya ne ye koyi walayi ne tɛna wari ne mana wari in sɔrɔ dɔrɔn ne b'a ɲini ne ka du jɔ so kɔnɔna la ka n ba bila ka taa ji la e sɛgɛn man ɲi koyi wolofa sa ye mɔnɛ yɛrɛ yɛrɛ de ni fa tɛ yen a ka jugu dɛ o ta in tɔ nege tɛ ne yɛrɛ mama la don o don kangari da don o don kangari da ne t'o ɲɛ o ne yɛrɛ kungo min bɛ ne da la bi a ka ca ne yɛrɛ kungo kɛlen bɛ k'an labɔ bi ala b'a dɔn problème min bɛ ne da la ne ma se k'o résoudre n'aw ka weleweleliba in ye. Ouais, petit. Ouais. Ça va? Ouais, ça va, patron. Somɔgɔw? Ça va. Ko ka ɲa? Ouais, donne. Bien. Ok. Wari ma bɛ k'an kɔnɔ dɛ. Wallahi, ma mɛn. Awɔ, ma mɛn. Kan jumɛn bɛ? Kan foyi tɛ yen. O b'a kan. Donne. Ne kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan de. Awɔ. Petit. I b'a dɔn n ye hinɛ de minɛ yan. I hinɛ de minɛ.
sabula mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo i dan ye dan ye quoi sinon ne kun ne ti baara kɛ ni diɲɛ jɔn si ye bilen parce que mɔgɔ ta tɔ kɛra u bɛ don i kan ka bɔ n'i ye de i kan filɛ baara min ma nin hali ne yɛrɛ n tɛ sɔn baden ka taa don a la fan wɛrɛ fɛ n'i ko ko wari o de b'a kɔnɔ bile yɛrɛ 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 de b'a kɔnɔ mais a saya y'i jɔ ka makɔnɔ de a saya y'i jɔ kan kɔnɔ de quoi patron problème t'a la n'i ko k'an ka baara kɛ n ti ban mais n bɛ min f'i ɲɛna mɔgɔlankolon baara de don mais mɔgɔlankolon tɛ se ka kɛ dɛ Ça va? Kan meme? Nsi. E mago bɛ tulu de la? Ok, problème t'a la na. I b'i yɛrɛ bɔ nin position na pewu i y'a faamu wa kunkolo min b'i kun i b'a bɔ i kunna walima i bɛ to ka fugulan don a la quoi ka n'i yɛrɛ piripara quoi bon kana da buna hadamaden na fo ka dugukolo meleke i y'a faamu wa e kɔni ye n ka mɔgɔ laban de i ɲana a fɔla a banna i yɛrɛ ma ɲa n kelen ka affaire daminɛ n kelen bɛ continuer ni n ka ko ye i tulo bɛ n ka kuma na n y'a mɛn patron n'ala sɔnna ma n bɛ dalakan ta ye a da tɛ bɔ n na fiyewu bɛɛ de y'o fɔ n ɲɛna ni mɔgɔ mɔgɔ ye baara kɛ n'u ye n janfa bɛɛ de y'o fɔ n ɲɛna a da tɛ bɔ n na a da tɛ bɔ n na finalement u bɛ tila ka na n coron ka na sigi n sentigɛ kɔnɔ i ko k'i ye min ci ne ma n filɛ ale de ka dingɛ kɔnɔ bi k'an janfa k'an ka wari nafolo mugu latiɲɛ k'an ka matériel bɛɛ tiɲɛ k'u ka kari attaquer la k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ a n'a teriw de bɛnna kan dɔrɔn ka taa yɛrɛ jogging ka na n ka tila k'an jɔ n'a ka furakɛli fɛn bɛɛ ye I bɛ min fɛ o ta? Papa o. Awɔ. Nin ye 300 ye nin ye 200 ye i bɛna o 2 ta? Awɔ. I jɔ n ka mana di ma. Joli. E denmisɛnnin tɔ fitinin e bɛna mun kɛ nin tulu la? I bamuso de ye ci ya? A f'i terimusonin ɲɛna aw ka to sɔn ka na sanni kɛ dɛ. Awɔ butigi kura dayɛlɛlen de don. Fantisi beauté. Awɔ Prachoko de y'a dayɛlɛ. Ok. Merci o la. Fantisi beauté. A bɛɛ lajɛlen ka na sanni kɛ dɛ.